Uganda sanjiba min nana kunɲɔgɔn laban in na mɔgɔ fagata hakɛ sera mɔgɔ 22 ma min kɛra Mbal o mara kɔnɔ. A senfɛ taamaden dɔw balannen yera dugutaga mɔbili dɔ kɔnɔ min kunnafoni dira kunun tɛnɛn u ka finitigiw fɛ. Somali kuma min na jakɔngɔ bɛ ka gɛlɛya bi baloko dɛsɛ sababuya la u ka jamana kɔnɔ min kɛlen don ka denbaya caman bi gɛlɛya kɔnɔ caman de bɛ ka boli ka bɔ u sigiyɔrɔw la Nations Unies ka fɔ la ko mɔgɔ 900 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ɲɔgɔn san. Libi camion citerne ba min furuna ntɛnɛndon mɔgɔ fagata hakɛ sera mɔgɔ 76 ni mɔgɔ 6 ma u ka jamana camancɛ yan fan Bentbaya o mara kɔnɔ. Afrique du Sud sogoya tamala mɔgɔ caman minnu bɛɛ lajɛlen tun bɔra ka Johannesburg kiiritigɛso dalala ma ka sabu kɛ jamanaden mɔgɔ 80 minnu bɛɛ lajɛlen bilalen don fanga ka bolo kan k'a fɔ k'u ye bingali ni karogɛlɛya walew ta ka muso 8 ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sɔrɔ maramafɛn b'u bolo minnu tɛmɛna ja dɔw la u ka jamana tilebiyan fan. Senegal fanga sɛnɛmatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn y'a yira k'a fɔ k'u ye sebagaya sɔrɔ u ka wasaden kalata la o sen kelen fɛ jamana fanga fana y'a yira k'a fɔ ko sebagaya kɛra olu ta ye.